ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka bɔ Shetane Iblisa laɲini tɔɔrɔ ma. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. An y'an sindi ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Naam. Tabi'u suratu Zumar. An bɛ suratu Zumar nɔfɛ tugu la. Naam. Bien les 11 prochains mois de l'exercice. Wasiqal lezina u k'u bɛna mɔgɔw gɛngɛn. Mɔgɔ minnu gafiriyara ni gɛlɛya ye. Ila jahannama. U bɛna taa n'u ye jahanɛmɛ kɔnɔ. Zumaran. Jamakulu. Naam. Hatta iza ja'uha. Hatta iza ja'uha fo n'u nana jahanɛmɛ ma tuma min na. Futihat abwabuha. U bɛ jahanɛmɛ bondaw dayɛlɛ. Wa qala lahum khazanatuha. Jahanɛmɛ gardien b'i kan don jahanɛmɛ den ninnu masa. Alam yatikum rusulun. Yala nani ma kɛ aw ma kiraw la wa. Minkum. A yɛrɛ kunna. Yatuluna. Minnu bɛna walanwalali kɛ walima kalanni kɛ. Alaykum. Aw ye. Ayati rabbikum. Amma ka kuranɛ ayaw la. Wa yunzirunakum. N'u bɛna aw bagabaga. Liqa'a yawmikum. A ka do kunbɛ ɲɔgɔnya na. Haza min ye bi don ye. Qalu. Jahanɛmɛdenw b'a fɔ. Bala. Kira nana anw ma. Walakin. Nka sa. Haqqat kalimatul azabi. Ala ka ɲa an ka taa kuma de sabatira anw kan. Alal kafirina. O sabatira kafiriw ka dɛrɛ. Qila. O yɔrɔ la mɛlɛkɛw k'u kan don sa. Udkhulu. A ye don sa. Abwaba jahannama. Jahanɛmɛ dondaw fɛ. Khalidina. A dumine. Fiha. Jahanɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ ye sa. Fabi'isa. Fɛn cɛ juguyara. Maswal mutakabbirina. Ni ye yɛrɛ bonyannaw biri yɔrɔ ye. Wallahi. Yɛrɛ bonyannaw sabati yɔrɔ. Naam. U taa yɔrɔ. Naam. Wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumara. O kumana wasiqa allazina kafaru. Naam. K'u bɛna mɔgɔ minnu kafiriyara diɲɛ na yan. A fɔra a y'a to u ma sɔn. Naam. Ko u bɛna olu gɛngɛn. Mɛlɛkɛw bɛna u gɛngɛn. Ni gɛngɛli jugu ye. Naam. U bɛ marito sigi dɔw kunna. U bɛ bere da dɔw kunna. U b'u sen kɛ ka dɔw tan. An ka taa. Naam. O kumana ko jahanɛmɛdenw bɛ taa ten de. Zumara. Zumaran. Naam. U jamakulu. A t'i n'a fɔ jahanɛmɛdenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko an ka taa dɛ. Yalala zumar. O kɔrɔ ye. Naam. Minnu ye bangebaaw ko ta. Dangadenw ka ara ye nin. Naam. Sonbaw ka ara ye nin. Naam. Kira sɔsɔlaw ka ara ye nin. Karamɔgɔ minnu y'ala ka diinɛ tiɲɛ. Naam. Olu ka ara ye nin. O kumana a bɛ taa de zumaran. Bi maana gurupu. Naam. Hatta iza ja'uha futihat abwabuha. Fo ni jahanɛmɛdenw sera jahanɛmɛ yɛrɛ donda la tuma min na. Futihat abwabuha. U bɛ jahanɛmɛ sow bɛɛ dayɛlɛ. Wa qala lahum khazanatuha. O yɔrɔ la sa jahanɛmɛ yɛrɛ marabaga n'o ye jahanɛmɛ gardien ye. Naam. N'an ko a ma ko jahanɛmɛ maliki. O n'a ka baarakɛlaw u bɛɛ kamana bi kuwa. Parce que jahanɛmɛ fɔra mɔgɔw ye dugukolo kan yan. Naam. Nin jamaba in ka tila ka sɔrɔ ka na don jahanɛmɛ kɔnɔ. U kamana bi kuwa. O kumana u b'a fɔ sa. Alam yatikum rusulun minkum. Ne ko mun y'aw sɔrɔ. Yala kira si ma ci aw ma a yɛrɛ la. Minkum. I ye minkum ye sa. O kumana kira ala ka kiraw bɛ yen. Naam. Olu dɔnnen don. Kiraw fana ka kiraw bɛ yen. Kosɛbɛ. O de ye diinɛ se an fɛ yan. Wallahi. N'o tɛ kira mana ka bɔ an yɛrɛ la an ɲɛ na an ka kodɔn kɔnɔ an m'o kira ye. An ye kira dɔ de sɔrɔ min nana arabuw fɛ yen. A ye arabukan fɔ arabuw ye. Naam. Ci laseli ye an yɛrɛ sɔrɔ ye an ka kan na. Naam. Kosɛbɛ. Karatu. Anw dara ala la an ka kan na. Anw tɛ arabukan fɔlaw ye. N'ala sɔnna maa na k'o k'ale bato min tɛ arabukan fɔ
ala k'an ka sɔn o tigi ka kan na wallahi samala kosɛbɛ ala ma arabukan dilan o arabukan labɛnna de naam kosɛbɛ komi kango n y'o fɔ ye ka kɔrɔ arabukan labɛnna de fɛnw b'a la o t'u ta ye u y'o ta kosɛbɛ u yɛrɛ ta dɔw b'o sigi u la o bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo kosɛbɛ kango bɛ tan de naam mais kango bɛ ta fɔ kan bɛ dilan bɛnkanw bɛ ta kan na pour que a fɔcogow ka ɲɛ naam n'an fɔra mɔgɔ joli nana o tuma na an yɛrɛ bɛ don sɔrifu ni langaw de kɔnɔ ko mɔgɔ fila isina t'a la mɔgɔ kelen dɔrɔn de donna wahid jamaba de kun don o tuma na faamuni bɛ kɛ ni ko tila cogo ye tan o tuma na janɛmɛdenw mana se janɛmɛ dara janɛmɛ maliki de b'i kan d'u ma sa o tuma na kira si ma ci aw ma ka bɔ a yɛrɛ la yatuluna alaykum ayati rabbikum olu kana ala ka kuranɛ kalan ye walima ni kitabu min di b'a kira ma ka n'o walawala aw ye o ma kɛ wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha a fɔ aw mɔgɔ si ma aw bagabaga bi don gɔlɛ in seli la qalu bala u ko taa ni yɛrɛ ye fɛn bɛɛ fɔra ye fɛn bɛɛ fɔra anw ye u jɔra a la koyi ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. mana sa ko janɛmɛdenw to yen ko ala ka kuma dɔ de sabatira u kan la amla anna jahannama minka ومن تبعك منهم أجمعين ala yɛrɛ de ye layidu di ko fɔ a ka janɛmɛ sɔsɔ setanɛ na ani maa o maa tugura setanɛ ka sira kɔ ala ko a bɛ janɛmɛ sɔsɔ olu de la tewu o kumakan de sabatira ala kana sabati an kan ala kana ɲara na qila udkhulu abwaba jahannama hinɛ tɛ yen dɛ mana fɔ janɛmɛdenw a ye don sa abwaba jahannama bɛɛ n'i ka ɲangata hakɛ dɔn mana bɛɛ k'i ka donda sira minɛ khalidina nka bɔli t'a la dɛ khalidina fiha a duminen de don a kɔnɔ yan badabada don ka bɔ ti yan fabisa maswal mutakabbirin yɛrɛ bonyanaw ani yɔrɔ jugu ye u taara don yɔrɔ min na dɛ u taa yɔrɔ in kɛra yɔrɔ jugu ye dɛ parce que mun n'a fɔra yɛrɛ bonyanaw ya parce que maa si ti ban tiɲɛ na fo mɔgɔ yadalen n'a kafalen don ale bɛ min na k'a t'o bila ka don maa wɛrɛ ta ah oui n ti n dabila ka don maa wɛrɛ ta la yɛrɛ bonya de b'o kɛ o tuma na a fɔra yan ko yɛrɛ bonyaнаw ani ye yɔrɔ jugu ye min kɛra a taa yɔrɔ ye a y'a janto a yɛrɛ la wasiqa alladhina u bɛna gɛngɛli kɛ kun alladhina u bɛna mɔgɔw gɛngɛ ittaqaw rabbahum minnu sera n'u ka ala ɲɛ n'u ye walimuso to yen ila jannati u bɛna n'olu ye alijinɛ kɔnɔ zumuran u jamakulu hatta iza ja'uha fo tuma min na n'u sera ni alijinɛnadenw ye alijinɛ dala sa wa futihat abwabuha ko wa n'a da bɛ yɛlɛnna tuma min na wa qala lahum khazanatuha tuma na alijinɛ gardien yɛrɛ bɛ n'i kan don alijinɛnadenw ma sa salamun alaykum salamun kisi o kisi alaykum o bɛ aw kan tibutum aw ni damu fadkhuluha a ye don alijinɛ kɔnɔ sa khalidina a dumine wali t'a la la ilaha illallah wa qalu alijinɛnadenw ko alhamdu tanu o tanu lillahi o bɛ ala ye dɛ allazi ala min ko don sadaqana wa'dahu sadaqana ala min ye tiɲɛtigiyali kɛ anw na wa'dahu a ka layidu la n'o ye alijinɛ ye wa awrathana ala tilala ka tiɲɛ di anw ma al-arda alijinɛ dugumakolo kɔnɔ yan natabawwa'u anw bɛ ka kan an yɛlɛmɛ min aljannati alijinɛ kɔnɔ yan a ye so yɔrɔ o yɔrɔ nasha n'o y'an ja
فنعم أجر العاملين mana melakaw b'a fɔ baara ɲumankɛla sara da ɲuman ye nin ye dɛrɛ وترى الملائكة o yɔrɔ la i bɛna melakaw ye lahara don hafina o kɛlen bɛ ka aran jɔ walima ka koorili kɛ من حول العرش arusi gɛjɛw fɛ يسبحون melakɛ ninnu bɛ ala subahanallahi fɔ بحمد ربهم n'u ma tanu ye وقضي بينهم ala bɛna kiiri tigɛ jɔn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ بالحق mɔgɔ ti tɔɲɔ ni tiɲɛ ye وقيل mɔgɔw b'a fɔ melakɛ yɛrɛw b'a fɔ الحمد tanu o tanu لله o ye ala ta ye rabbul alamin ni ye dafɛnw dabama ye ala k'a d'an ma آمين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة a ko ko wasika lezina taqaw rabbahum نعم mɔgɔ minnu sirann'u ma ɲɛ نعم sira ma ɲɛ kɔrɔ tɛ i ka doli kɔrɔ أي parce que kabakoba de bi yan yɔrɔ in na نعم ala ni dafɛnw tɛ kelen ye i b'a faamu yɔrɔ bɛɛ n'i siranna wulu ɲɛ i bɛ boli ka don so kɔnɔ كسبة والله n'i siranna mɔgɔ ɲɛ i bɛ boli k'i yɛrɛ ɲɛ nka n'i siranna ala ɲɛ i bɛ boli ka ala de والله في جلالة لي han mɔgɔ mana sira fɛn min ye i bɛ distance de don i n'a cɛ mais n'i siranna ala ɲɛ i bɛ gɛrɛ ala de ما هو أكبر u ka jan ɲɔgɔn na dɛ o tuma na mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka ban walimuso la نعم ka siran ala ɲɛ ka hasidiya dabila نعم ka siran ala ɲɛ ka tiɲɛ fɔ نعم a ma nɔgɔn dɛ o tuma na k'u bɛna o tigiw de gɛngɛ k'u gɛngɛ ni bonya ni karama ye نعم ilal jannati u bɛna n'u ye alijinɛ kɔnɔ zumuran jamakulu a nɔnɔ an bɛɛ ti fara ɲɔgɔn kan ka taa dɛ nɔnɔ aw bɛ se ka kɛ cogo di أيوة كده o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn n'i y'a bangebaaw bonya k'u barika ɲini ka dugawu k'u su ye نعم ka saraka b'u su ye k'a ka warini min b'a bolo k'a tila ni fantanw cɛ الله أكبر ka walimuso sɔrɔ ka banna نعم walima muso in yɛrɛ ye wali cɛ sɔrɔ a banna na ala kama نعم olu ka kilasiw de bɛ yen kilasima de don والله minnu sera k'u nege to ala ye نعم a ma nɔgɔn koyi من ولا nafolo ka di ni ye minnu sera ka jɛn u ka nafolo dɔgɔ k'a tila u ni dɛsɛbaatɔw cɛ ka nisɔndiya ko dɛsɛbaatɔ nisɔndiyara الله أكبر أعوذ بالله u ka bon dɛ والله mukarabunaw bɛ yen dɛ ala ka gɛrɛ na fɛn dɔ والسابقون السابقون أولئك المقربون ayiwa i y'a ye sa na zumuran ko bɛna n'olu ye alijinɛ kɔnɔ jamakulu حتى إذا جاءوها fɔ n'u sera alijinɛ yɛrɛ donda la tuma min na وفتحت أبوابها u bɛna alijinɛ sow dayɛlɛ ka daw yɛlɛ sisan min ka kan ni min ye min ka kan ni min ye الله أكبر وقال لهم خزنتها o yɔrɔ la alijinɛ gardiyɛnw b'u kan don alijinɛ na denw ma سلام عليكم foyi t'aw ka ya kisi kɔ تبتم tibtum ani damu aw jara dɛrɛ aw y'a diya فادخلوها خالدين a ye don wa bɔli t'a la dɛ a ye don alijinɛ kɔnɔ khalidina a dumine a kɔnɔ yan a ti bɔ وقالوا wa qalu o yɔrɔ la sa alijinɛnadenw de b'a fɔ muminiw sa نعم الحمد لله alhamdulilahi tanu bɛ ala ye dɛ الذي صدقنا وعده ala min ye الله أكبر layidu t'anw ye ko n'an y'a kɛ tan ko an bɛ alijinɛ sɔrɔ نعم ala ni ce ala y'a ka layidu dafa anw ye sɔdakana wa'ada ala y'a ka layidu min ta a y'a dafa anw ye وأورثنا الأرض ala ye alijinɛ dugumakolo di anw ma bi نتبوأ من الجنة حيث نشاء an b'an yɛlɛmɛ alijinɛ de kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ mana an ja kuma dɔw la i bɛna i ka baligɔn na نعم ka na kafiriw ɲangatatɔ lajɛ الله أكبر wa i mana maa o maa ye نعم i ye maa o maa dɔn diɲɛ na yan i b'o dɔn jahanɛmɛ kɔnɔ ten الله أكبر n'i nan'i jɔ dɔrɔn i ɲɛ b'a la الله أكبر
jawa kuma kɛra fɛ a bɛ ɲɔgɔn kumakan mɛn fa kuma kɛra fɛ ma tɔn da b'a fɔ a tɛ jinin d'a ma b'a ko o ti ɲɛ dɛ n se ka ji d'i ma dɛ i y'a ye sa o ye kiiri bannen mɛ yanni kiiri ka ban janimɛdenw bɛ dibi de la u bɛ alijinɛnadenw wele ko a ye yelen ni a y'a ka yelen dɔɔni d'a ma an kɔni nurikum an ka nɔrɔ dɔ t'aw fɛ n'o tɛ an kɔni bɛ ka ɲɔgɔn foroki yan an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na ɲanga t'a ban nka ala k'an kisi ko n ti nɔgɔya dɛ non ni aw bolo mɔgɔw bolo ko n'i sara a banna n'i sara a ma ban dɛ a daminɛna de ni kɔni bɔra a daminɛna de a ma ban dɛ a bɛ daminɛ yen de n'a ma daminɛ a ti ɲɛ o e ye min kɛ yan i b'o dɔn fantan dama min ɲɛji bɔra e bolo mɔgɔ dama min tɔɲɔna e fɛ ni lahara ma jɔ mɔnɛ t'i bɔ ala ka dafɛnw na dɛ non n'i sara a daminɛna dɛ mɔgɔw ma faamu wallahi n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn ko tigi b'i la min t'i fa n'i ba ye i b'a dɔn ko tigi b'i la adamaden dacogo ala fɛ ni adamaden yɛrɛ miirila o la a b'a dɔn ko tigi b'a la wa i ti to yan dɛ bɛɛ bɛ fɛ i ka to yan ka waati kɛ waati nin don i bɛ taa ko bɛ sɔrɔ ka taa daminɛ ala k'an kunna ja et puis silamɛya ma foyi girima ɲini mɔgɔ fɛ n ye sun fɔ ye n ye seli fɔ ye hali seli n y'a fɔ ye ni janaba nɔgɔ yɛrɛ b'i la ni ji t'i bolo walima ji suma de b'i bolo i tɛ se ka ko n'a ye walima ji min b'i bolo i bɛ dugutaa sira de kan i bɛna min de i ka mini ji don sariya ko i ka n'i ka janaba ko i ka mini ji la maa t'i se kuma dɔn tayamumu kɛ i ka se n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn silamɛya ma foyi d'an kun na an tɛ se min kɔrɔ an filɛ sun min na an y'o 100 fɔ ye ni sun y'i degun ka se ni ma i sun tigɛ ala de ko ten ala kira de ko ten sallallahu alaihi wasallam bon hiji min filɛ ala ko liman istata ilayhi sabila ko ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ n'a se t'i ye a to yen i b'a miirili min kɛ a baraji dafalen bi d'i ma parce que a nege b'i la ala de y'i dɛsɛ nafsani lawusa jaga bɛɛ ten jaga bi bɔ de n'ala y'a se kɛ mɔgɔ min a se ma kɛ mɔgɔ min ye i y'a nege minɛ ni ne ye fɛn sɔrɔ n yɛrɛ bi jaga bɔ i b'i ka jaga baraji sɔrɔ silamɛya ka nɔgɔn kojugu alors silamɛya ye nɔgɔya kɛ silamɛya ye ni kɔlɔsi fɛn bɛɛ o de fɔ lɛ sogo ye haramu ye silamɛ ma mais jɛnkɛra ni lɛ sogo ye ala bolo n'i degunna kɔngɔ fɛ ko i ka lɛ sogo dun i kana sa dulɔ ye haramu ye minɔgɔ y'i minɛ i ma ji sɔrɔ silamɛya ye dulɔ daga i min i ka minɔgɔ bɔ i la i kana sɔn i ni ka pɛridi ala ye ni kɔlɔsi dɛ ala mago b'i ni na jango sun ala mago b'i ni na dɛ a b'aw janto a yɛrɛ la silamɛya ka nɔgɔn cogo di diinu Yusuf kira yɛrɛ de ye nin fɔ ko diinɛ ka nɔgɔn kojugu ko wa maa o maa mana gɛlɛya i bɛ malo a jukɔrɔ a b'i jan i tɔ kan i bɛ malo diinɛ ka nɔgɔn o kɛnɛkan kuma de ye daruratu tubihul mahzurat a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ u kana nɛgɛn a y'a ni kɔlɔsi a ye ni tanga na fanima ajrul amilin fanima ajrul amilina baarakɛla ti sara sita min ka bon ni i kisilen lahara tasuma ma hali n'u ye chambre ni kelen di chambre yɛrɛ tɛ o ka i bila dɔ ka balibɔn na dɔrɔn k'a fɔ ko e ma jeni quoi mɔgɔ yɛrɛ ka kisi jenini ma hali n'i ma alijinɛ sɔrɔ dɔ k'i bila k'a wɔrɔn d'a kɔrɔ ayiwa o fana o ye tiɲɛ ko escalier jukɔrɔ la wa o ka ɲi kojugu i y'a ye cogo di bon jango ka so di e yɛrɛ ma ومن زهزه عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما n'ala ye mɔgɔ min kisi tasuma ma k'ale jinɛ nɔgɔ ye wallahi i ti foyi sɔrɔ min ka bon
c'est-à-dire tasuma a bɛ tasuma dɔn hali n'a m'i jeni n'i y'i bolo da la i b'a dɔn min b'a la n'a fɔra e bɛ taa bila o cɛ la o tɛ nin tasuma in yɛrɛ diɲɛ tasuma tɛ mais an yɛrɛ b'a ye diɲɛ kɔnɔ yan komi an karamɔgɔ wajulikɛla dɔ y'a fɔ ala ka hinɛ na ala ka yafa a ma a ko volcan ye min ye ko mɔgɔw ma volcan dɔn volcan kulubaw bɛ ci de k'a bɛɛ jeni tasuma fɛ i bɛ kulu yɛlɛtɔ de et puis ni tasuma wulila an b'a fɔ ko ka ji kɛ k'a faga mais volcan bɛ wuli kɔgɔji yɛrɛ de kɔnɔ volcan tasuma bɛ wuli kɔgɔji yɛrɛ de kɔnɔ i mana min y'a faga ni ji ye o t'a ma wuli ji kɔnɔ ye o volcan in an karamɔgɔ dɔ ko dɔwɛrɛ tɛ koyi komi janɛmɛden minnu bɛ yen ni u niw bɛ ka ɲa ka taa ko zɔlɔn c'est-à-dire nɛgɛba kurulen nɛgɛ kurulen quoi o tumana k'u b'o de kɛ ka janɛmɛdenw sama k'u kɛ ko bɔn ko ni janɛmɛ mɛlɛkɛ k'a bɛ fɛngɛ janɛmɛden susu tuma dɔw la a mana dusu k'a bolo bi bɔ quoi o tumana ko o bolo serili ta ko volcan ninnu bɛɛ y'o de ye quoi ko janɛmɛden samantɔ k'a susu quoi nin ye an karamɔgɔ dɔ ka kuma ye ayiwa n ko tiɲɛ na hali n'o tɛ a man jan o volcan man jan o la dɛ volcan man jan o la ni yɛrɛ ye volcan ye k'a ji surutɔ ye ji kɔnɔ tasuma c'est-à-dire a fɔ ko janɛmɛ kɔɲɛw bɛ yen quoi tuma dɔw la a ka bon hakili ma mais bi an y'a ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan an ye janɛmɛ kɔji ye yan volcan bi kulu yele ka nɛgɛw yele i b'a datɔ i b'a fɔ baji i b'a fɔ baji n'a lahara ala k'an kisi ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan o tuma na sa a ko cogo di a ko yɔrɔ in ka di kojugu wataral malaikata i bɛ ala ka mɛlɛkɛw ye sa u bɛɛ jiginnen don hafina min hawlil arshi ko u koorilen don larusi kɛjɛ bɛɛ fɛ kelen bɛ ka larusi koori arshu rahman kelen bɛ k'o koori na yusabbihuna bihamdi rabbihim u bɛ ka sɔn ala ye fɔ subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu wala kosɛbɛ kɛ anw ka mɛlɛkɛw bɛ seliba don mɛlɛkɛ bɛɛ de bɛna larusi kɔrɔ ka na muso layi fɔ o tumana lahara fana kiiri tigɛ yɔrɔ la u bɛ tila ka na larusi koori ka nin subahanallahi fɔ o ka di sa u bɛ ala fo ka ala majamu parce que a ye ɲuman kɛ a ye janɛmɛden ka janɛmɛ d'a ma sinamuso min ma sinamuso tɔɲɔ n'a ŋaniya ka ɲi a y'o ka alijinɛ d'a ma mɛlɛkɛw b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin ko ala ni ce n'o kɛra u b'i don juge kan u bɛɛ bɛ pɛrɛn subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu a fɔ yɔrɔ la ala k'a ɲa yɔrɔ ɲuman ko mɛlɛkɛw bɛ nin de fɔ ko b'a sɔrɔ ala ye kiiri tigɛ jɔn ni ɲɔgɔn cɛ bil haq maa tamatɔ maa fɛ maa tamatɔ maa fɛ dɛ non bɛɛ ta jɛlen dir'i ma i yɛrɛ ko o yɔrɔ la mɔgɔw ni mɛlɛkɛw bɛɛ b'a fɔ sa alhamdulillahi rabbil alamin ko tanu bɛ ala ye dɛ ala min ye dafɛnw dabama ye i m'a ye nin yɔrɔ in na an ka imam dɔ tun bɛ yen ko tirimizi tirimizi ale ko ale sugora a ka ala wele dɔ kɔnɔ a dalen sugora ka ala yɛrɛ ye mais o kuma y'a sɔrɔ tirimizi yɛrɛ a ɲɛ nin ti yeli ba kɛ bilen a sugora ka ala ye
nunu sirana ala ɲɛ kosɛbɛ wallahi wallahi u y'u seko bɛɛ kɛ ala ye u n'anw tɛ kelen ye fiyewu hali an tɛ ka k'u taamasiyɛn hali an t'u représenter Allahu akbar non n'i y'anw ka diinɛ ye bi ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye bi i b'a dɔn an ye ninnu bɛɛ janfa a mɛnna wallahi Tirmizi naam a sunɔgɔra a ye ala ye ala ko a ma ko i bɛ mun fɛ riwaya dɔw la ko ala ko a ma i bɛ siran mun ye Allahu akbar ko Tirmizi ko ale ko ala ma ko ale bɛ siran ale ye silamɛ ye a bɛ ka ala bato ko ale bɛ siran de naam su'ul khatim Allahu akbar laban ko juguya ko ale laban kana tiɲɛ ko ale bɛ siran o de Allahu akbar c'est-à-dire n ka laban e ala sago la sitani kana ne kunna koya naam ko ala ko a ma naam ko n'a mago b'o la dun ko a ka nin kuma in fɔ naam ya hayyu ya qayyum naam bi rahmatika astaghiisu Allahu akbar ko a k'o caya aksir min ko a ka nin fɔli caya ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiisu ko maa o maa dumina nin kan ala t'i fa kunangoya kan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiisu moriw ye dɔ fara kan parce que nin fɛn in jɔyɔrɔba de b'a la ni kungo gɛlɛyara i bolo ko a tigɛra ko a tɛ tugu i yɛrɛ kamana bɛɛ bɔnna hali ni foyi t'i bolo dɔrɔmɛ 5 kɔ e ka 2 di denmisɛnnin dɔ ma saraka i ka na i saniya ka arakan 2 seli ala ye i k'i sigi i k'a fɔ ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis min y'a fɔ n'o ye Tirmizi ye o danna yan moriw ye min fara kan n bɛn'o de f'u ye sisan o kumana e kamana gannen kɛlen k'i ka saraka bɔ hali ni bɛrɛ tɛ i seko de don bɛɛ seko i seko de o la i bɛna arakan 2 seli i b'i sigi k'a jate ni kɔlɔsi ye walima n'i bɛ se k'a jate ni min ye ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiisu n'i ko bi rahmatika astaghiisu i bɛ moriw ta fara kan sa walima karamɔgɔw aghisni ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiisu aghisni o kumana kuma in yɛrɛ kɔrɔ ye ya hayyu ya qayyum ya e masa ɲɛnama fɛn bɛɛ bɛ kɛ e ɲɛna ya qayyum e ala de jɔn bɛ ni jɔn ka fɛn bɛɛ ye bi rahmatika astaghiisu ala e bɛ hinɛ kojugu n'i ka hinɛ in ye ne bɛ kulo e la n bɛ kulo e ala la o kumana aghisni ala n tulo ma gɛn o kumana o de ye moriw ta faralen laban ye aghisni ala o kumana n tulo ma gɛn 313 adadu rusul i b'i sigi k'i hakili sigi k'a 313 kɛ o ye amu de ta ye quoi n'o tɛ xaasu kɔni n'anw b'a d'i ma an b'a fɔ 7 kɛ oui a 7 kɛ mais amu 313 o ye bɛɛ bi jɛ o la mais e karamɔgɔtɔ non e karamɔgɔtɔ 313 yɛrɛ malo y'o la o an sura min ban sisan a sura kɔnɔ an ye yɔrɔ dɔ fɔ aw ye ko ala ko inna allaha yaghfiru zunuba jami'an ko ala bi jurumu bɛɛ yafa an kun y'a bɔ yɔrɔw fana fɔ mais a ko ala bi jurumu bɛɛ yafa ko mais a k'a dɔn nin fɔra mɔgɔw de ma asabu zunuban izaman fil jahiliyati minnu ye jurumu baaraw kɛ jahiliya kɔnɔ silamɛya nalen kɔ ashfaku an la yutaba alayhi ko u ko ala tɛ tuubi olu kan o kumana fada'ahumullahu fi hazihi al-aya ya ibadi
ko ala kuma ya ibadi qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafur. Opmana yaro jami'an nyafu ya Abdullah ibn Mas'ud ko jami'an liman yasha opmana niyode ko nana kafiru de ka mukhatilu fana yafo ko ni nana ko nazalati hazihi al-aya ko anana kafiru de ka ko me kwa jin kara washi de ko wa ashabu washi na ka jama'u ko washi ko kwale fe ka tubi ko me ko tubi tale ko mana ko ni aya jingine o de la Muhammad ibn Amr o de bai hadisa in lan na ba ka fo kwa jingina washi le men ngon ko kafiri beredo mana ko haulai mushriku min ahli makkah ko magan kafiru ba foro ulude ma wala mana islamé mi mani yere nege ko inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an ka ke mo tonyo idigiri yere de la wallahi idigiri yere la de wa hum ya'lamun bo ay yoro wala fo ni zurangele ngono mutashabih al masani na ko u bombe nyonve fen fla u bala hal mu tekele nyu bombe nyonve Allah nazzala ahsana al hadith kitaban mutashabihan masaniya taqsha'iru minhu julud masaniya ama masaniya de la ani u bombe nyonve mutashabih okmana ni ala ja ko wa shamsa wal qamara ara'aytuhum li sajidina suratu yusufu ayat 9 me amabo sura imono de ako warafa abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada sajidina sujada okmana mutashabi abe jamu ye wa be makele nga kuma fo cogo ti kelen afamna wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina wa rafa'a abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada sajidina sujada bo qur'ane kaba ko fembadi angata sunga suratu sad suratu sad amme swadu surana makiyatun o fana jingina maka wa ayatuha aya farale nyonga samani wa samanuna ayatan okmana ko aya bi shegini do walma aya bi shegini woro qur'ane dola Qur'ane dola aya bi shegi ani shegi me Qur'ane dola aya bi shegi ani woro pour que ka do aya nu Jibril manu sigide wala mo de farala nyonga ko ni kirama minke kirama minke no kera haramu e mais ne a ci e maw ya ciawo dine nyemo bini jo khalifa de ma ko fu ka marfabla ko ka bamu ko marfa bid'a ko mana islamé o tiga sheikhul islam adleni khalifa min klebena ga kan de fo ko ka marfabla ko parce que ko marfa bid'a de ko ka bamuruta ko mana ye utiga ka sede ko marfa mbu bolodo ko ka marfabla ka bamuruta ko marfa de bid'a mais ay fen chamam bi dina nyemo de ko ka bla masaka de maso aya la meke la ga ni ke shireno o ko ko so rasul billahi usman ya wolo ko ko in ki shirin o mo so vieux o mo so ko ga ni mla o ko anti marfabla mais o ka dina nyemo ko foka marfabla ko ka bamruta wallahi ya chama ya ci bo ala je ni de yere foka ya wallahi bo minu muslim ya famu nu ya nkon nu ye kitabu bo amga ka mo fa no lu de ka kuma we amga ka nyere fa no lu de ka kuma alaje ni khalifa masake do de ka wati wallahi islam ya kono me film me mga ka bo abe kwal to gro
dawla Usmaniya Atogoro denkɛ Usmaniya de don comme Usman de y'a tɔgɔ ta Atogoro denkɛ de y'a tɔgɔ ta a kɛra Usmaniya ye o khalifa ɲɛmɔgɔba dɔ de tun bɛ yen silamɛw ka ɲɛmɔgɔba mais u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ de y'a fɔ a ye a ye fɛn caman bɔ a bolo dɛ c'est-à-dire silamɛw tun b'u nafa ni fɛn caman ye cɛ ko masakɛ ka nin bɛɛ bɔ yen ko bidaa don a y'a bɛɛ bɔ yen mais a nana se marifa bilali ma marifa bɛ tubabu bolo o bɛ k'aw susu aw ka karamɔgɔw kan bɛ k'aw ka marifa bila k'o ye bidaya ye ko aw ka bamuru ta u ye karamɔgɔkɛ labato fɛn bɛɛ la nka a sera marifa bilali ma sɔrɔsiw ma sɔn wala a y'o fɔ wala u y'o fɔ ko n'a ye marifa bila ko erɛpu b'a minɛ yan bon ni diinɛ sera nin yɔrɔ ma kabako ye nin ye bon an b'o kitabuw de kan k'o kalan ka ban an faw la o kama ka ban an baw la o kama ka ban an karamɔgɔ yɛrɛw la minnu kɛra sababu ye n'an sera ka suraka k'a dɔn ka ban olu la k'u neni fana k'u dɔgɔya ko bidaa kira ma nin kɛ kira ye nin kɛ n'an tora kira ma nin kɛ la an bɛ taa bi aw fɛnkile teri fi fara kira kun kuran mɛnɛna kira fɛ yen kira sigira kilimu kɔrɔ ni kira ma min kɛ o ti bɛn voilà u b'a fɔ bato sira an ka bɛ bato de ma an bɛ misiri de kɔnɔ kira ye tafsiri kɛ tan ni kira tun ye tafsiri kɛ tan mɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn sama bi tafsiri ko la mais n'i ye kuran tafsiri kelen lajɛ aya kelen i bɛ se ka kuma kaɲa 10 sɔrɔ a la si ni si tɛ kelen an filɛ o yɔrɔ dɔ la nin ye sisan bisimila amna inchallah sana kumbi inchallah le 11 mois 2026 as-sad na'am ala ko akalena sodu la wal qur'ani ani qur'ane zikri mi wala ni tigiye balil ladina kafaru kuma intoe mɔgɔ minnu kafiriyara fi izzatin u bɛ yɛrɛ bonya ni yaada de la wa shiqaqin ani kira kɛlɛli ni kira sɔsɔli mɔgɔ joli do ka ca o ahlakna ne ala y'olu halaki min qablihim ka kɔn magan kafiriw ɲɛ min qarnin kabini mandon dɛmɛnenw na fanadaw o mandon ninnu ye wele da balawu jiginnen wala tahina manasin waatira min tɛ kisi kuma ye wallahi wajibu kabakoyara an ja'ahum munzirun ko ciden nana olu magangaw ma minhum ko ka bɔ olu yɛrɛ la wa qala al-kafiruna adamaden fitirin walew ko hadha Muhammadu min filɛ nin ye sahirun nin ye kɔrɔtitigi de ye kazzabun nkalontigɛla don aj'ala al-alihata a fɔ a bɛna magan boli caman ba in kɛ wa ilahan ala ye wahidan min ye ala kelen ye inna hadha ala kelen dili anw magangaw kɔni ma la ngalena shay'un nin ye ko ye ujabun nin bɛ maa kabakoya wantalaqa al-mala'u o yɔrɔ bɛɛ Abu Jahili n'a ka jama y'u kɔ don minhum dumunikɛla ninnu na kira fɛ animsu ko ayi sɔn an ka taa so wasbiru nka a y'a bolo da dusu kan nin tɛ kɛlɛ kuma ye ala alihatikum a y'a janto a ka boliw la inna hadha i k'a dɔn nin fɛn min filɛ Muhamadu ye nin kuma minnu fɔ ko tawhidu la shay'un ngalena nin ye ko ye yuradu min bɛ ɲini aw fɛ inna hadha nin kuma minnu fɔlen filɛ al-mazkuru min at-tawhid k'a fɔ ko an ka tugu ala kelen kɔ k'o ye ko ye min ɲini n'an fɛ inna hadha ne filɛ ka nin kuma minnu fɔ nin ye wasbiru ala alihatikum ko a ka muɲu ka sabali a ka boliw kan hadha la shay'un yuradu ko min bɛ ɲini an fɛ bi k'o ye nin de ye
karima faamu de mais ni tafsiri nya a wuli bali fo a ko el mazkuru min at tawhid ko boli ka ko dumi ka boli bato ka ko tere ko ka ala kele bandiya min fora ko kuma bo de mais kuma in be faamu ni yesia ku laje u boto u dimine do be dimine do be so jale do kan wele nyo demseni kana fo ye ko nga boli teje ifani mo ke kumbe minga ya wa soro ye pasido amena se ala sa ne kala mo folo wasafula ayo bismillah ma sami'na amta ma samina aw mani nyome بهذا ننغمني في الملة الآخرة من دون تمني شيغا بمنا عيسى تمنا وماني فو إن هذا نغما مي مبورا تشيندا إلا اختلاق يما دلالندي غلو نمراليدو أنزل عليه الذكر من بيننا أفو قرآن بسيكا جنالك والما على كبما أو ما بو تشلايا بل هم kuma to mo fi shakin ali bu be sigara muhammadu ko ina min zikri ne ka wayu jinginina bal o kuma yare to yamma yazuqul azaba umanga nyangata nene odedo yazuqu azabi umanga nyangata nene wal mayere indahum khazainu rahmati rabbika kari alaka here mara yoro bolu bolode al aziz ala bayingodo al wahhab ala mimba bokani mogola fu ha ako chogodi as-sad wal qur'an zikr ako as-sad oh mana sadu sadi naam abebe oh sadu naam ni kuranɛ ka fɛn daminɛ ninnu b'a f'i ye siɲɛ caman ala de b'a kɔrɔ dɔn an bɛ tɛmɛ parce que kɔrɔ kelen t'a si la n'i y'a fɛn o fɛn lajɛ i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ 10 bɛ se ka kuma a kan mɔgɔ 5 bɛ se ka kuma a kan si tɛ ni si ta tɛ kelen kumana an b'a fɔ ko nin dɔnni bɛ ala yɛrɛ de la o kumana dɔw ko suwadu ko ala ko a y'a kale suwadu bonya na ɔ suwadu abi kala swadu abi kala swadi abi kala swad bi sukuni dali wa bi kasriha wa bil waqfi alaiha ya famu ko ala ka kalenga de do wal qur'an zikri wa ko akoro fana ye ko swadu koro ye ko adama de ki ka bara pese ni qur'ane ta na kenyen bɛ ni kuranɛ ye yala ka mɔgɔ de ko n'a kenyen tɛ ni kuranɛ ye o kuma na yɛrɛ ɲini ko suwadu fana kɔrɔ ye ko sadaka Allahul azim c'est-à-dire bɛɛ b'i ta fɔ a fɛn ninnu na quoi bɛɛ de b'i ta fɔ o kuma na a ko cogo di o kuma na ko kaleni don n kale na suwadu la ka kale kuranɛ na zi zikiri min ye kosuma tigi ye o kumana dɔw ko zi zikiri kɔrɔ de ye zi sharaf o kumana dɔw ko k'o tɛ dɛ zi zikiri de kɔrɔ ye ko a bɛ aw kofɔ ko aw adamadenw kofɔli b'a kɔnɔ o kumana o ɲɔgɔnna dɔ ye ko lakad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum fihi zikrukum o kumana zi zikri min ye kosumali tigi ye min ye kuranɛ ba ye aw kofɔli bɛ kuranɛ min kɔnɔ balillezina kafaru fi izzatin wa shiqaqin o tɛ o mɔgɔ minnu kɔni kafiriyara fi izzatin olu bɛ yɛrɛ bonya de la yaada olu bɛ yaada de la wa shiqaqin ani i sɔsɔli ni kɛlɛli olu jɔn b'o de ka yɛrɛ bonyana o ti sɔn fɔ n'a dɛsɛra mana ala kana an kɛ yɛrɛ bonyana ye na kama ahlakna min qablihim min qarnin a ko jamakulu joli joli don ni ne y'olu halaki mandon dɛmɛnenw na u y'a kibaru mɛn o fanadaw wala tahina manasil fanadaw olu ye wele da ala sabali an ye sa n'an seginna ka na diɲɛ na an tɛ segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan koyi o tuma na
ولا تهين مناس mana wala tahina manas نعم tawi kuika ijo ka ikana fo wala tahina bali walata kuitla ka taw wala iba fo wala هيدرا نعم ko utede hina manasin ko kishi mateni الله أكبر bok mateni bolola mbisegi ngop mateni opmana ako manasu yere de ta akhiru ko ala imu yanye doni ko mu ye kuma tede o kuma temena imu ye doni ko kuma teni eble o kuma temena aba jantonna o kuma na manasin ko akoro de ila ajalin ku imu ye doni wala tahina manasin ay laysa zalika hinu firarin min azabillahi bitawba kuma in bɛ faralen ɲɔgɔn k'a kɔrɔ de ye ko nin waati ŋɔni tɛ boli waati ye nin tɛ kisili kuma yɛrɛ ye ka bɔ ala ka ɲankata ma ayi o kuma na ko layi aslu arabiya la hawu de bɛ yen min kɛra tawu ye la de don wulibali yɛrɛ min ye la yɛrɛ de don la don o kuma na hina manasi ko manasi a y'o dɔn manasi de ye kisili ye manasu de ye muɲu ye manasu de ye nbɔala ye o kuma na ko nin si tɛ sɔrɔ nin waati na o ye wele da ka kule ala la waati ra min tɛ kule kuma ye وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وعجبوا كبكو دو مغانغاو كبكو يرا نعم أن جاءهم منذر منهم ko kira bɔra olu yɛrɛ la nde kabako da ye cɛ ka kuma tɛ ko na a fɔra an ka seli bamanankan na ko ale ti seli ko ko y'a kɛlen malangoloya ye o tuma na Mamadu e ka kɛ kira y'o jɛla yan e y'a ye sa ko non ko kɔrɔtitigi don parce que k'u bɛ k'a fɔ a bɛ ka kabako minnu kɛ ko jinɛ mɔri de don quoi ko jinɛ mɔri don sahirun kɛzabun et puis nkalontigɛla don ajala al-alihata ilahan wahida de kabako da an ka nin ala caman ba in k'o kɛ ala kelen ye ala ba joli b'an bolo an mago ma se ka ɲɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ ma se ka dilan an bɛ kule nin na n'o dɛsɛra an bɛ taa nin fɛ n'o o sarakaw dira n'o ma ɲɛ an bɛ taa nin fɛ ko an b'o kɛ ala kelen ye min ye ala kelen b'o ɲɛ kabako da don koyi a ko a bɛna an ka alaw kɛ ala kelen inna haza la shay'un ujab nin ye kabako ye a t'a hakili ka koyi وانطلق الملأ منهم o kɛra min kɛ minhum basi dunnaw ko maa yɛrɛ bɛɛ bɛ de kisa dɔn kira ka kira yɛrɛ sɔrɔ nin ye a sira de ye quoi nin tɛ dawatu ama ye quoi a ye faso de wele Abu Jahali ninnu ni kirikaraw k'u kɛ k'a ka so fa tewu a da sera ala kelen bɔ ma a ma bɛn dɛ ani bayako bayatul ashira don mais a ye basi d'u ma u jɔnna basi la mais u y'a dun fo k'u fa k'a tɔ to yen kabini o yɔrɔ la sa u b'a ko jinɛ mɔri don u y'o de fɔ a ma haza sahirun ko jinɛ mɔri don u ye basi d'u fara non fɔlɔfɔlɔ kafiriw olu b'an ka bi selila miliyɔn 1 de ɲɛ seli in tɛ o seli bɛna ni seli ye nafigi c'est-à-dire n'i ma kɛ selila ɲuman ye i bɛ kɛ selila nafigi de ye kafiri fin ne t'a la fiyewu ka fisa selila nafigi olu de ye diinɛ tɔgɔ tiɲɛ a ye cɛkɔrɔba ka kuma ye a ko anw tɛ silamɛ ye a y'a ye ayiwa parce que u bɛɛ sɔn jalen don n'i ye bi silamɛw ye quoi o tuma na u ye basi dun fara kira sɔrɔla ka a f'u ye ko ala y'ale ci ko boliw ka bila ala kelen ka bato u ye ɲɔgɔn filɛ dɔw fununa
mais o bi ɲɔgɔn sabali u b'u bolo dada ɲɔgɔn kan u b'a ɲaamɛ ko maa si ti sɔrɔ aw la yan min bɛna layidu ta ne bolo ka jɛ n'a ye mɔgɔ si ma sɔrɔ Seydina Ali de wulila ka na Seydina Ali ko o don a si ti tɛmɛ san 13 ayiwa ayiwa ka na a bolo don a bolo ko ne bɛ a ko ne b'a kɛ kira ko jeni mina baya kɛ ne bolo ka kɛ ne balima ye ani cɛ ɲɔ Ala ka diinɛ dɛmɛ o yɔrɔ la Seydina Ali de wulila jama bɛɛ cɛla Kurɛshi bɛɛ cɛla ka na tɛgɛ dɔn Seydina Ali nana baya kɛ nin jamakulu in sɔ jalen bɔtɔ u y'u kɔ don ka bɔ ko an ka taa ne kɛlɛ ko ye dɛ a ye sabali dɔrɔn a y'a janto a ka boliw la a k'u sɛbɛkɔrɔ batu min bɛ ɲini an fɛ bi o y'o ye dɛ kɛlɛ tɛ dɛ a ye nin to yen o kumana tafsiri wɛrɛw ko nin min filɛ nin ye inna haza ko tawhidu k'an ka boliw bɔ an bolo k'an bila Ala kelen bato la la shay'un yurad ko cɛ mago bɛ min na bi o y'o ye dɛ ko an ka taa sabali an ka boliw kan an k'an ka boliw bato ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة أما دلك نقوم مفيو نعم نبي الله إيسا كمغوفة كم كرا دي تورا إيسا أما نمكرا تمنو غمغوفة كما على كيكلي bon ya do anu lu fana ti kelen doni fe kura bolu bolu fani de ani ruhul qudus Saint Esprit fani de do père fils Saint Esprit ya do kafiru taka chawe ko sebede mais olu ko kwama ni me isa ka mo fere olu bi sabake ko kele al na ku ya damne flala bi mara foy ko na ke kele na ina haza illa ikhtilaq akon de fuye ni ikhtilaq de koro galodo mais galo min do yere galo min la el ikhtilaq bonyere la ka buyere la ka ke ka namara ka fo o de ikhtilaq mais namara de do javan de do galo de do fana galo de do abse ka koro fo ni galo e o yere de do mais galo min do yere galo min la mɔgɔ bɛ galo dɔ tigɛ o t'i ka dilalen ye dɔ b'a don i da nka i yɛrɛ ye galo min fabriqué o ka jugu galo bɛɛ ye ayiwa bɔnyɛrɛ la voilà c'est ça ikhtilaw ye bɔnyɛrɛ la yɛrɛ de na unzila alayhi zikru min baynina a fɔ ala ka ci bɛ se ka jigin nin kan wayu bɛ se ka jigin nin cɛ kan anw cɛla yan wari b'an ka tɛmɛ u somɔgɔw kan se b'an ye ka tɛmɛ u somɔgɔw kan a yɛrɛ ma kalan kalanbaabaw b'an bolo yan olu si ma kɛ kira ye fɔ ale ye u bɛ siga de la shakin u bɛ siga de la min zikiri ni ala ka wahayu ko la dɔw b'a fɔ a bɛna sa a bɛ sɔrɔ tiɲɛ dɔw b'a fɔ non nin ye nkalon ye ala tɛ se ka wayu jigin nin kan k'anw to yen dɔnnibaabaw bɛ yan kodɔnnabaw bɛ yan mamadu fila ma foyi kalan o bɛ se ka jɔ nin jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo na bal lamma yazuqu azabi ala ko nin kuma in caya kun yɛrɛ bɛɛ o man ka ɲa an ka taa nɛnɛ o n'u y'a nɛnɛ sisan u bɛ tiɲɛ dɔn am indahum khaza'inu rahmati rabbika walima ala ka hinɛ wagande de bɛ hasidiw bolo wa ala min ye masaba ye el wahab min ye k'a nina masa ye k'a di ma ka sɔrɔ i ma ɲɛ na